fundi sɛbɛnw lakali waati sera limana o sɛbɛn minnu ni an b'olu an da don la k'u lakali aw ye don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 o de b'an bolo a ko hukumu kɔnɔna la o la laada don an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ sigi an y'a daminɛ kumaso kɔnɔ yan a balimakɛ Amadu Jalo min ye Amadu Tolo ye ale fana bɛ yan nɔ ka se Bokar Tarawele ma ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la Grand B Tolo i ni sɔgɔma Amadu an b'a fɔ i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la denbaya ka kɛnɛ tɔɔrɔ si t'u la alhamdulillah fɛn a sera dɛ dɔw yɛrɛ ye misifaw daminɛ ka ban a bɛ n'a fɔ a jɔnkiri kuma sera mɛnɛ caman ye misi fa dɔw bɛ kalo ma ye fɔlɔ nka o kana misifa ni kalo ye tɛ kelen ye dɛ a ka jan ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔla an fɛ yan nɔ yɔrɔ tile 30 suni o ma nɔgɔn kosɛbɛ nka ni maaw ye misi fa ka ban bɛɛ b'a bila kungo la ko seli sera k'a sɔrɔ dun kalo ma ye fɔlɔ sanw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sanw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ɲinan ta bɛ kɛ 30 ye kosɛbɛ kɛ n'o kɛra u na sɔgɔ frigo la koyi tubabu ko ten ko exception bɛ ɲinan ta la ɲinan sunkalo bɛ sɔn ka kɛ tile 30 ye tile 29 komi an ye tile ba in kɛ ɲinan o man ka dig'an na bilen an ka tile 30 in kɛ ten sa o tɛ foyi kɛ kelen in tɛ tiɲɛli kɛ a tɛ foyi kɛ ni sini kɛra tile 30 ye dɔw b'a fɔ sisan ko e ka nin ma a tɛ tile 30 ye an bɛ kalo 10 de kɛ aya Tolo a kɔni bɛ dugawu kɛ an ye bato minnu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ye vraiment sunkalo ɲinanta a kɛra gɛlɛya la yɛrɛ de tile b'an kan kurantigɛ b'an kan kosɛbɛ fɛnw ka gɛlɛn jɔnni ko gɛlɛya tɛ yen gɛlɛya kɔni da yɛrɛ tɛ se ka don gɛlɛya bɛ dɛ Tolo nka Ala y'an da kan k'ale bato kosɛbɛ a mana kɛ gɛlɛya ye a mana kɛ nɔgɔya ye o an bɛ Ala in bato o kɔnɔna la kosɛbɛ o ye limaniya yɛrɛ taabolo ye n'o tɛ diɲɛ sosigi in bilama a ka gɛlɛn kosɛbɛ i ka cɛ kun bɛ ka arasa fɔli jo sisan ale yɛrɛ n y'a ɲininka n ko ale arasa ye wa i ma jaabi di yɛrɛ e du kunkolo gananen don ka cɛ a bɛ n'a fɔ dɔnkili a ye wagati tɛmɛ a kan ka ban a kun bɛ k'i kunkolo dɔn mɛnɛ arasaw du kunsigi caman b'olu kun e du kunkolo gananen don n'i y'a jateminɛ depuis sɔgɔmada in na u bɛ Bob Marley lamɛn e ko a ka arasa dafalen don bi a ka don de ye bi ye Bob ka don ye oui 11 mai tiɲɛ don o hakilina kama an bɛ faamuyali sɔrɔ oui an karamɔgɔ ka Bob ko la bi wa ne kuma faamu koyi a faamu n'o ye 11 mai tiɲɛ don ale bɛ bɛn Bob Marley ka saya de ma kosɛbɛ kɛ ɲinan san 30 ni joli est-ce que a tɛ san 30 don a ko ten san 30 don dɛ i ko ten dɛ an tɛ arasa an kɔni t'a dɔn a dɔnbagaw ko ten san 30 don a ko ten d'accord san 30 don Bob Marley tiɲɛ yɛrɛ la arasaw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ale kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ an sigira kɛnɛ ka Tolo ni Ala sɔnna kunnafoni sɛbɛn damadɔ kɔni b'an bolo hali n'a sɔrɔla a man ca sɛbɛn maa minnu bɛ sɛbɛnniw kɛ journalistes caman bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la dɔw ye seli daminɛ ka ban ni seli ma tɛmɛ an bolo tɛna da caman kan nka damadɔni minnu bɔra an bɛna lajɛ k'an da don olu la ladira kɔnɔna la kuma an bɛ taa bi fan fɛ ale bɛ sɔrɔ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Joliba Fm. Limanaw an b'a fɔ n'aw bisimila kunnafoni sɛbɛn olu kɛnɛ ka sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an b'an da don o la o ye l'indépendant ye ale kumana indépendant y'a jira k'a fɔ teliya yɛrɛ la ko min ye kunungo ye sigi dɔ kɛra hôpital du Point G kɛnɛyasoba min filɛ nin ni o bɛ Mali tɔgɔ la limanaw ni a fɛfiyɛ ka bon kosɛbɛ ni dɔgɔtɔrɔsoba belebele min filɛ nin limanaw ni a baarakɛlaw de y'a jira k'a fɔ ko olu kɛlen kɔ k'u da don hôpital du Point G baara cogoya yɛrɛ la ɲɛmaw fɛ k'u sen da k'u jɔ u jɔyɔrɔ la limanaw ani fana u ka secrétaire général min bɛ yen ni u b'o ka baarakɛlaw ka lafasalikulu ɲɛma Fuseni Kulubali a jirala k'a fɔ ko u y'ale bɔ Bamako yan k'a bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ o kɔni ma bɛn baarakɛlaw ma baarakɛlaw y'a kɛ sigi ye o ko min ma ko sit-in Point G da la yen nɔ kunungo ntɛnɛn a bɛnna mɛ kalo tile 10 ma walasa u y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔngoya wale de ye u bɛ min ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso in a ɲɛmaw ma sabu u ye baara min kɛ nin ye ko baara don dabankama don wa a bɛ n'a fɔ fɛn dɔ fana min bɛ tali kɛ u ka secrétaire général n'o ye docteur Fuseni Kulubali ye ale bɛ wulikajɔ min na ka jagoya min ye ɲɛmaw kan walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ caman kɛ Point G bɛ se ka dilan cogo min na ani Point G yɛrɛ bɛ se ka kɛ kɛnɛyaso ye banabaatɔ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na limana o de ye laɲini yɛrɛ ye
ni ye jateminɛ kɛ u kelen tɛ kɛlɛ in na sabu kɛnɛyasoba 5 min bɛ Bamakɔ yan olu fana y'a jira k'a fɔ ni ko in tora senna olu fana bɛn'u sen don kɛlɛ in na sabu u y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko duga bɛ maa su kan i k'a fɔ duga wuli ka bɔ an su kan o de ye ko yɛrɛ ye walasa u yɛrɛ ka kuma la k'olu ka secrétaire général min filɛ n'a a bɔra Pongé u y'a wuli ka bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ o la ni docteur Gida Landouré ale ka kuma la ko décret min tara sariya min tara a ko la ka maaw wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ limanaw n'o ye loi numéro 98/012 ye ko o sen dara o ka k'o tereke ani article 8 ani 9 min ni limanaw n'a ma ɲɛ k'i bɛ a fɔ maa ye aya i ka baarakɛyɔrɔ bɛna yɛlɛma dɛ i bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ a ka kan ka suda i la fɔlɔ nka k'a yɛrɛ wele nɛgɛjuru sira fɛ a ma bɔ lettre ma ci a ma foyi ma ci a ma k'a fɔ nin don in labɛn i bɛna bɔ Gabriel Touré la i bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ fo k'a wele nɛgɛjuru sira fɛ karisa i bɛ i ka baara kɔni dansigi kɛra la hôpital Pongé la i bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ limanaw ko in kɔni ma bɛn u ma o de kɛra u ka sigi kun ye walasa hôpital di Pongé u ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye professeur Ilo Bela Jali ye ale yɛrɛ k'ale kun ye laseli kɛ ka ɲɛsin ministre ma min bɛ kɛnɛya ko kunna yɔrɔ o fana ko kelen siratigɛ la min bɛ tali kɛ docteur Fuseni Kulubali k'a fɔ ko a ka bɔ Pongé sabu ko a bɛ baara min na a bɛ n'a fɔ a tɛ ka ɲɛmaaw ka a tɛ ka don u dungada fɛ o don tuma bɛɛ wulikajɔw k'a fɔ ɲɛmaaw ye ko Pongé bɛ lahalaya min na limanaw a ka kan Pongé ka bila lahalaya kɔnɔna la sabu kɛnɛyaso belebeleba de don an ka jamana kɔnɔ jamanadenw ɲɛ jɔyɔrɔ don n'a fɔra u bɛ lahalaya dɔ la limanaw hali baarakɛlaw ka hakɛ o tɛ se ka di u ma banabaatɔ yɛrɛ minnu ni olu bɛ taa furakɛli la limanaw ko nin y'a waati damadɔ ye hali urgence o datugulen don ko o bɛ ka dilan o ma se ka ban a bɛ waati caman bɔ ani ni jateminɛ kɛ hali radiographie n'a ɲɔgɔnnaw n'a ɲɔgɔnna caman limanaw hali fiɲɛ min bɛ yen ni fiɲɛ tigɛra maa la u bɛ min d'i ma n'o oxygène n'a ɲɔgɔnna ninnu ye o fana sen tɛ ka sɔrɔ Pongé ka di maaw ma Fuseni Kulubali ale min ka secrétaire général ye kuma bɛɛ a da bɛ nin kuma in na faamaw k'a fɔ a ye nin kɛ limanaw yɔrɔ maa min bɛ yen n'a bɛ kuma caman k'i tulo kɔrɔ i tɛ fɛ k'ale y'i kɔrɔ o de la ko Fuseni Kulubali u bɛ fɛ u y'a bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ o kɔni ma bɛn baarakɛlaw ma u ko k'u bɛ sigi kɛ limanaw sigi in tɛna kɔtigɛ fo u ye hakilila min ta nin ye docteur Kulubali ka bɔ hôpital di Pongé la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ don o don nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taa bila a kanɲɛ 11 la u b'o sigi kɛ k'u ka nisɔngoya jira fasiliti sɛbɛn l'indépendant ale de y'a fɔ ale indépendant kelen in na limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ professeur Akori Ekinan ale de ye kun ye ale nɔna bilala ko coronavirus bana kɛlɛli koɲɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale de bolo Mali kɔnɔna la yan la limanaw waati min na Mali jamana coronavirus banabaatɔ bɛ ka caya bi yɛrɛ jate laban bɛ senna indépendant ka fɔ la maa 104 a bɛ o la bi maa 500 ni maa 2 olu fatura min ye maa 90 ani maa 39 ye olu kɔni kɛnɛyara ka bɔ bana in bolo an b'o lahalaya la waati min na limanaw Institut national de la santé publique INSP ale ani fana maa min bɛ yen n'ale sigilen bɛ kabi coronavirus bana nana limanaw a bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la professeur Akori Eknan ka a nɔna bilale filɛ nin ni médecin colonel dɔ ye n'u k'a ma ko Gejuma Dambele walasa Abokar Sidiki Fɔnba ale de ye limanaw ale ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre ma min bɛ kɛnɛya ko kunna dɔgɔkun laban in na yɛrɛ k'a ɲininka yali kun jumɛn na mun y'a bila ka professeur Akori Eknan limanaw k'a bɔ a jɔyɔrɔ in na waati min na sariya bɛ sariya la limanaw o tɛ se ka ta k'a fɔ i bɛ maa wɛrɛ ta maa min ni i n'a fɔ min bilale filɛ nin a nɔ na n'o ye colonel finitigi don colonel major Gejuma Dambele limanaw ko k'o bila nin cakɛda in ɲɛmaya la a dun n'i ye jateminɛ kɛ maa o maa bɛ yen k'o kan ka bila INSP ninnu ɲɛmayaw la limanaw a bɛɛ ye kɛnɛya dɔnba ŋanaw yɛrɛ ye minnu ye professeurs ye minnu ye kalanfaw ye minnu ye ɲininikɛlaw ye walima minnu yɛrɛ bɛ yen ni u bɛ jɛrɛw ɲɛ minɛ n'u bɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ baara u bɛ ɲini kɛ a la kosɛbɛ
maa wɛrɛ man ka bila la n'a ma kɛ ni olu ye. O yɛrɛ limanaw o hakilila tara kabi san 2005 an ka sariyaw kɔnɔna la. O la sa sen tɛ maa min ye n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye, ale de ye ministre ɲininka limanaw ko sariya sɔsɔra, sariya minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ka maa bila ni cakɛda in ɲɛmaya la. Sango coronavirus bana bɛ ka sanayɛlɛ min sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la yan, limanaw a ka kan faamaw k'a lajɛ ka ko dɔ jateminɛ baara min ni o b'o kɛ. U kan ka misali ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ, a fɔra ko limanaw n'a ma ɲɛ ko cakɛda bɛ yen ni bɛ maa wɛrɛ bila la, a ka kɛ a dɔnbaga yɛrɛ ye, nanzaraw yɛrɛ ye o kuma fɔ. O la sa maa de bɛ i yɛrɛ ɲininka, ministre min ye nin baara kɛ Dr Fanta Sibi, limanaw ko a ye sariya sɔsɔ wa? Ale yɛrɛ dun ye jaabi min kɛ, a ko sariya ma sɔsɔ dɛ, sabu sariya min bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ nin kuma fɔ article 13 ordonnance numéro 2019-011 PRM min taara mars kalo tile 27. Limanaw ko o b'a a jira k'a fɔ Institut national de santé publique o de b'a a yɛrɛ bila, o de b'a a yamaruya k'a bila Mali kɔnɔ yan. Maa minnu bɛ sugandi ka bila a ɲɛmaya la, wa bɛɛ bɛ sugandi ministres ka laadala ɲɔgɔn de senfɛ n'o ye conseil des ministres, wa ko maa kura min sugandilen ye nin ye, a sugandira o conseil des ministres kelen de senfɛ. Min bɛ tali kɛ maa min sugandira nin ye k'a fɔ de ko sariya sɔsɔra, Dr Fanta Sibi ko ayi o kuma t'a la. A yɛrɛ ka kuma la sariya min taara kabi san 2014 waatiw la fo ka na se sisan ma, article 52 o b'a jira k'a fɔ an ka jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ yen ni o bɛ foroba cakɛdaw ko fɔ, maa maa bɛ yen k'i bɛ bila ɲɛmaya la, i b'a sɔrɔ i ka jala walima catégorie A i b'o la, walima n'i kɛra finitigi yɛrɛ i b'a sɔrɔ jala b'i bolo min bɛ sanfɛ kosɛbɛ, walima catégorie A i b'o la, o kɛra policier o kɛra an ka armée kɔnɔ ye, o kɛra baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn ye, ko sariya de bɛ o kuma fɔ. Ni maa min bɛ yen bi, yɔrɔ kuma in bɛ bi min nɔfɛ, o ye ko médecin colonel major Gejuma Dambele, ale de nana bila professeur Akuri Igner nɔ na, yɔrɔ finitigi don nka a fana a bɛ kɛnɛya baara fana na. K'ale bila nin cakɛda in ɲɛmaya la k'a sɔrɔ don coronavirus daminɛ furadama ni sisan cɛ, limanaw maa kelen min bɛ yen n'a a donna kosɛbɛ wulikajɔ la Mali kɔnɔna la yan, professeur Akuri Ignan, yɔrɔ kɔsa in na a ye baara kura dɔw yɛrɛ boloda k'a fɔ min ye covid-19 ye, n'i b'a sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw a bɔlɔlɔ siraw fɛ u ka teli kosɛbɛ, u ko min u y'o bila sen kan, ani hali n'i bɛ a wariw sara limanaw a bɛɛ ka kɛ yurugujurugu kana don a la, a bɛɛ ka tɛmɛ siraw fɛ, sira minnu lakananen don. www.testcovid19.insp.ml a y'o bila sen kan. Baara in kun ka nɔgɔ kosɛbɛ, hali ni maa minnu bɛ taa taamaw la, professeur Akuri Ignan a y'o bila sen kan. Wa hali n'i bɛ taa dugutaga ninnu na sɛgɛsɛgɛli i b'o kɛ, limanaw a nafolo bɛ sara a ko kunkɔrɔ miliyari 5 ɲɔgɔnna, ko professeur Akuri Ignan a sera ka o bila jamana wakandɛ kɔnɔna la. N'i y'o tila fila ye, tila kelen dira INSP maaw ma u ka se ka u yɛrɛ ka baaraw kɛ n'o ye. Limanaw ni n'a ɲɔgɔnna caman baara ko u sera ka professeur Akuri Ignan kɔni nɔna bila nin cogoya in na. Yɔrɔ o waleya kelen wulikajɔw bɛ Gabriel Touré la waati min na u y'a jira k'a fɔ ko min ye lieutenant colonel Musa Siribe ko k'ale fana bila hôpital Gabriel Touré ɲɛmaya la. Gabriel Touré baarakɛlaw ye wulikajɔ kɛ ko olu fana tɛna sɔn o baara ma. Kuma ye nin ye dɛ, indépendant de ye nin kuma fɔ, limanaw aw bonya b'a la, ale indépendant kelen in na min bɛ tali kɛ professeur Clément Dambele, ale b'a ka wulikajɔw la yuruguyurugu kɛlɛli o sababu la. O la indépendant ko professeur Clément Dambele k'a ko maa maa bɛ yen k'i bɛ nin kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ zen na, i tɛ nin kan bɔ ten dɛ, hali n'a sɔrɔla maa ma i kan bɔ k'a fɔ fɔlɔ, aya ne bɛ na n kan bɔ, o maa m'o mɛn fɔlɔ, nka wulikajɔw bɛ sen na ko siratigɛ la. Professeur y'a jira k'a fɔ ni maa kɔni sɔrɔla min i kan bɔ k'a fɔ ayiwa ne bɛ na n kan bɔ Mali jamanakuntigiya nɔfɛ san 2022 natɔ in na, professeur Mamadu Clément Dambele kunungo k'a ye ɲɔgɔn ye dɔw boloda min bɛ tali kɛ maison des jeunes na, a ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye PCC o coordinateur minnu bɛ Mali kɔnɔ yan,
ka hakila kura diw ma ani kuntilena kura minnu be ni u kan ka o ta yuruku yɛrɛ kɛlɛli la o de senfɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛna jɛkulu kura dɔ fana bila sen kan u ko min ma ko bɛnso o jɛkulu kura in limana o bɛna kɛ sɛnɛkɛla baganmara la min bɛ ni i tɛ baara la min yɛrɛ bɛ limana ni i yɛrɛ fɛ ko maliko yɛrɛ tɛ maliko yɛrɛ tɛ fɛla ko ye limana min hakilila ko ɲinɛkɛ b'a ko jamana kɔnɔ min yɛrɛ min ko Mali yɛrɛ jamana hakili tɛ ale la limana ko professeur Clément Damel bɛ fɛ ka nin bɛnso in bila sen kan bɛɛ de bɛna i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'a kun ye mun ye ka jamana yuruku b'a kɔnɔna la k'a kɛlɛ o la sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye démocratie fanga ye jamana maracogo ɲuman limana o de kan ka sigi sen kan walasa jamana in bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogo min na kosa in na nazaraw ka jɛkulu min bɛ Union européenne ale de ye professeur Clément Damel ka nin jɛkulu in dɛmɛ limana k'u ka wulikajɔ kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen ka kɛ u senɔ ye walasa u bɛ se ka kibaruya di ani yuruku kɛlɛli bɛ se ka don ba la cogo min na a jarala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ min ye professeur ye a bɛna nin baara min bila sen kan nin ye limana PCC tɔgɔ la ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya miliyari minnu bɛ suɲɛ Mali kɔnɔna la san o san limana ka maaw bɔ a kalama a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka o fɛɛrɛw olu fana tigɛ a ko wa o de senfɛ yɔrɔ jamanakuntigi kalata tɔ tora kalo damadɔ san 2022 natɔ in na a ko maa bɛ yen ko i bɛ n'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ n'u y'i tɔgɔ dɔn ka ban u na e sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn e yɛrɛ sera ka mun kɛ i yɛrɛ sigiyɔrɔ la fɔlɔ i sera ka mun baara kɛ i bɔ dugu la i sera ka mun kɛ Mali yɛrɛ ye k'a sɔrɔ bi e ko k'i bɛ fɛ ka Mali mara n'a o yera k'a fɔ e ko k'e ta ye fanga ko nata ye e nakan tɛ baara ye u bɛ sɛgɛsɛgɛ fɛn ma ye e nɔ na wa hali ni i ka baara kɔrɔw la ni fɛn taara y'a la k'o ye yuruku ye limanaw k'u n'o fana da k'o bɔ k'o da kɛnɛ kan bɛɛ k'a dɔn karisa ye maa min ale de bɛ fɛ ka Mali mara bi kuma in nin dɛ limanaw an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye Dramane Alu Kone ka dakuruɲɛ kelen na bi a ko limanaw maa dɔw bɛ yen minnu bɛ dimi kɔnɔna la bi k'a sɔrɔ u tɛ ka filɛ u ka dimi kɔnɔ o ye jɔnniw ye minnu bɛ yen ni jɔnya bɛ ka taga da u ka bi limanaw ka sababu kɛ u ka lahala yɛrɛ ye o la sa Dramane Alu Kone ko nin kɔni adamadenya hakɛ yɛrɛ terekeli damanda de ye min bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ faamaw sigilen ɲɛ bɛ a la waati min na limanaw min bɛ tali kɛ maa damadɔ olu bɛ wulikajɔ la cɛmancɛ fanga yɛrɛ nafa bɔli la a ka sɔrɔ dun a tɔ tɛ tɛmɛ kalo 8 o sitigi fɛ o man jan limanaw a jirala k'a fɔ bi an baden minnu bɛ yen malidenw don limanaw minnu bɛ jamana in kɔnɔna la ni dantɛmɛ wale bɛ ka taga ɲɛsin u ma Faransi jamana ka pari ani ala an yɛrɛ fa dugukolo ka yan nɔ limanaw a jirala k'a fɔ a bɛ muso 18 denmisɛnnin 57 ɲɔgɔnna k'olu wulila ka bɔ u ka dugu la limanaw kana Bamako yan nɔ cité des enfants na u sigilen bɛ ja sigi tɛ dɛ u sigilen bɛ k'a fɔ de ko u nana Bamako ja don o fana tɛ limanaw nin bɛɛ bɔra Kayi mara de la k'a sababu kɛ ko laadala ko walima fɛn wɛrɛ ko jɔnya wale o tan bɛ ka da u kan limanaw ni ye jateminɛ kɛ nin waleya bɛ sen na an ka faamaw Bamako yan olu kɔni sigin bɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hadamadenya hakɛ lafasali droit de l'homme maaw olu fana sigin bɛ k'a ko lajɛ maa si tɛ ka i bolo wuli k'a fɔ aya waleya min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin a cɛ man ɲi an b'o o waati cɛ ma waati min na min ye nin maa kofɔlen ninnu limanaw olu kɔni bɛ to u ka gɛlɛya de kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen n'a a bɛ san 4 bɔ sisan a bɛ senna Kayi mara kɔnɔna la limanaw an b'o lahala la waati min na min ye an ka kiri tigilamaw fana ye minnu yɛrɛ hakili la limanaw ko kiri dara olu dɔrɔn de kama kiri ye jamanadenw de ta ye e kɔni taara de i k'a tigɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka e kɛra sariya maa ye ka ban limanaw sariya munumunu k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma walima ka sariya munumunu k'a kɛ ka i yɛrɛ lafasa limanaw an ka kiri tigilamaw Dramane Alu Kone ka kuma don dɛ ko o de bɛ senna min bɛ senna Mali kɔnɔna la bi an ka sariya tigilamaw u k'a lajɛ u ka kiri ko in u ka a don ba la jamanaden bɛɛ bɛ se ka bɔ a nɔ ma cogo min na n'o tɛ limanaw sariya ani kiri ala de ta ye a b'a di maa ma
maa min ka di ye nka limana o kɛmɛ Mali kɔnɔ bi sen bɛ ka tereke o kan kiiri tigilamaw bɛ ka a ko ta ka ɲɛsin o ma dake ale de ka dakuruɲɛ kelen don ale indicateur kelen na limana ko nazaraw ka keleya tɔnba n'o ye Union européenne ye a tun bɛ fɛ ka nafolo kasabi belebeleba dɔ de di an ka jamana ma euro wari $38 dɔ yɛrɛ b'a sanfɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin Mali ma ko Union européenne yalima ɲininkali de kɛlen don a bɛ fɛ a danaya ta ni finitigiw cɛ jamana mara bɛ minnu bolo bi wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye nka a mana kɛ cogo cogo kunnafoni sɛbɛn dɔ n'o ye journal Monde Afrique ye ale de y'i da don kuma in na ko Union européenne bana pewu ka nin dɛmɛ in ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw ma minnu bɛ ka Mali mara bi limanaw ka sababu kɛ ko u ma se ka dalu jɔnjɔn sɔrɔ dalu min ni o bɛ kɛ sababu nafolo min n'a bɛna bila u ka bolo kan nafolo in ka don a donda bɛɛ lajɛlen fɛ limanaw Union européenne ani cɛmancɛ fanga maaw a kɛn bɛ u kɔni bɛɛ sigimɛ ka bɛɛ lajɛ danaya ka dɔgɔ a ko la min ye kunnafoni sira in ye Monde Afrique ale de y'a jira k'a fɔ ko an y'a fɔ ten sisan euro wari $38 ani buruburu 5 a bɛ bɛn miliyari 25 a n'a kunkanfɛn ma ko kun kan k'o de di cɛmancɛ fanga maaw ma nka n k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn n'o ye Monde Afrique a ye ɲɛfɔli min kɛ a ko anw dɔrɔn tɛ o sabu jamana caman bɛ yen Union européenne kun kan ka dɛmɛ in ta ka ɲɛsin minnu ma Burkina b'a la Mali b'a la Mauritanie Niger ani Chad yɔrɔ nin waati in na anw bɛ cɛmancɛ fanga la an ka cɛmancɛ fanga maaw olu bɛ ka kalata de labɛn nafolo kan ka di wa dɛmɛ kan ka di fana limanaw u dun bɔra ko dɔ kalama Mali kɔnɔna la ka kɔn bi ye o de y'a to u tɛ fɛ k'u ka nafolo ta limanaw ka don da fɛ da min na a nafa min kan ka se jamanadenw ma ne o fana tɛ ka bɔ a sira ma sabu kɔsa in na ko an ka armée limanaw olu ka sara minnu bɛ di sara ninnu yɔrɔ a tɛ di banque la Union européenne y'a ɲini ko ka sara ninnu ka tɛmɛ an ka warimarasow fɛ walasa ka kɛ ko jɛlen ye jateminɛ dɔw kɛra san 2018 waatiw la k'a jira k'a fɔ ko miliyari 741 limanaw o de tunna taacogo ma dɔn o la a bɛɛ lajɛlen kɛra an ka dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'u b'a di ko k'a di jamanadenw ma walima ka fɛn wɛrɛ kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na Union européenne ko nin ye misali damadɔ ye olu ye min sɔrɔ k'a fɔ nafolo bɛ di nka ɲɛmaaw yɛrɛ b'a kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan u y'a ɲini sa nafolo min ni u filɛ ka layidu ta a tɛna di ten dɛ nka limanaw a ka layidu ka ta u ye a bɛ don da min fɛ a ka don o da fɛ yuruguyurugu kana bɔ a la wa u y'a ɲini fana Mali armée ka sara minnu bɛ di a bɛɛ ka tɛmɛ bankiw fɛ walasa a ka kɛ ko jɛlen yɛrɛ ye Seydou Jara ani Monde Afrique olu de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ n k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Joliba Fm. Limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ ni indépendant ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye Sumelu Bube Mayiga ye ko a taara taama dɔ la min bɛ tali kɛ ɲɔrɔn sirifikɛ Mohamed Uldo Shekina n'u k'a ma ko Buye Hayidara ale bara min bɛ tali kɛ ɲɔrɔkaw fɛ yen taama min ye nin ye limanaw a bɛ waati jan bɔ min ye premier ministre kɔrɔ ye Sumelu Bube Mayiga ale ni ɲɔrɔn sirifikɛ yɔrɔ u ka ko kun tɛ sira kelen kan bi min ye n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga ye ka bɔ wuli ka taa i ɲɛ da ɲɔrɔn sirifikɛ kan kelen o ye diinɛ ɲɛmaa ye kelen o ye politiki dɔnbagana ye limanaw ko nin kɔni jateminɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ nin bɛna fɔ don nataw ɲɛsigi de ye nin ye sabu min ye kalataw ye yɔrɔ olu bolo dalen don an ka jamana kɔnɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ninnu don u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kalata kow la u ka nɔfɛ jama ka ca jateminɛlikɛla caman jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ɲɛta belebeleba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔrɔn sirifikɛ Sheriff Buye Hayidara ale ni Sumelu Bube Mayiga olu ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ selen ye a kunbɛra min ye Sheriff Mohamed n k'a fɔ Mulayi Idrissa Hayidara a kunbɛra o fɛ n'o ye ɲɔrɔn sirifikɛ den dɔ ye limanaw nin ye ko kɔni ye ko min ni maa bɛ se k'a fɔ min ye ɲɔrɔn sirifikɛ ani Sumelu Bube Mayiga yɔrɔ waati tɛmɛnenw na u kun hakilila tɛ kelen sabu ko
Sumelu Bubay Maiga ka to premier ministre la yoron certificat ka sani fere mina minu n'olu bɛ bɔ Mauritanie ka don Mali kɔnɔ yan ani minnu bɛ bɔ Maroc ka don Mali kɔnɔ yan k'a kun ye dansigi kɛ o baaraw la nka a bɛna fɔ ji bɛ ka don kɔ la dɔɔni maa fila in u bɛ ka yeli kɛ sira kelen fɛ sisan kunnafoni bɛ bila nin kan yan dɛ indépendant de nin fɔ imanaw ka aw fɔ ka aw waleɲuman dɔn an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi o ye nin ye Amadu Jalo kunnafoni lase aw ma Amadu Tolo ale bɛ kumaso kɔnɔ Boubacar Traoré Grand B ale fana bɛ bolo bɛ nɛgɛw la ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni seli tɛmɛna o tɛ sini gafe tɛ yen sini kɛnɛ an t'a dɔn ni journal bɛna bɔ n'u bɔra an ye kɛnɛ kan n'u ma bɔ yɛrɛ aya an b'a fɔ fo ka don min se sa Tolo an tɛ dugawu kɛ an ka dugawu kɛ Ala ka seliw caya amin an kɔni an ye fɛn fɛn fɔ an ta ye lakaliw ye dɛ an bɛ Ala deli sunkalo min n'a tɛmɛna sisan Ala ka kɛ hɛrɛ ye jamana in ma Ala ka batow minɛ kosɛbɛ Begori ko kalo ma ye fɔlɔ ayi sunkalo kɔni banna ka ban a kɔni an sera ban yɔrɔ de la nka an m'a fɔ a banna dɛ an y'o de fɔ kalo ma ye fɔlɔ nka jamana in de jɔrɔ banna an bɛ dugawu bila o de la Ala ka halisa jisuma kɛ ko caman fura ye fɛn fɛn bɛ na jamana in kɔnɔ Tolo n'a ma ɲɛ a bɛ digi anw de la an bɛ Ala deli dugawu minnu kɛra sunkalo in kɔnɔ caman ye dugawu kɛ dɛ n b'a dɔn Ala b'a minɛ jamana in Ala k'a basigi o tuma an b'a fɔ lamɛnbaaw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.